ni mugadamu ya bonyana Allahu akbar la ala kotan nam haidara kotan ala ka kumakan ni kira ka kumakan na anw y'a faamu ko nde tiɲɛ nam wa an b'o lase ka se ala ma haidara o karamɔgɔw de bi yan siga t'o la fiyewu n'u ko ala k'a kɛ a bɛ sɔn nam n'ala y'o bɛɛ d'i ma hali ni den t'i bolo nam i ye dentigiw da tiɲɛ i ye dentigiw da kiraw ye ala wele zuriya la nam u y'a fɔ ka d'a kan o yari suni haidara min bi ne tiɲɛ ta nam kiraw tiɲɛ ye jumɛn ye ala ka diinɛ laseli Allahu akbar ala y'o cɛw di kɛra munna ne sigira yan dɔrɔn su in na wajuli ko tɛ nam ka aw fo k'aw wale ɲuman dɔn wallahi a k'a dɔn karamɔgɔ lafiyalen don nam karamɔgɔ lafiyalen aw ɲɔgɔnna bɛ maa o maa bolo haidara o lafiyalen don siga t'o la fiyewu haidara amin n dalen b'a la wallahi an ka karamɔgɔw kumakan ye nin k'u ti ne jaabi n b'a dɔn siga t'o la wallahi n b'a dɔn haidara jaabi kuma tɛmɛna o mɛna wallahi mɔgɔ bɛ mɔgɔ jaabi gɛlɛya ni dɛsɛ de kɔnɔ nam tasuma tugura nam saya jɔra fɛn bɛɛ jɔra wallahi aw tora karamɔgɔ kɔfɛ kɛra fo ala ye tiɲɛ bange bi kɛnɛ kan n b'a dɔn a ti karamɔgɔ jan Allahu akbar ne b'a dɔn siga t'o la fiyewu sangare n b'a dɔn nam n b'a dɔn Allahu akbar n b'aw fo nam k'a wale ɲuman dɔn haidara mɛ a kana jigin na nam ɲɛji ko ninnu na siga t'o la haidara olu ye kuma fɔcogo nam ambassadɛriw nana yan bi fɛn bɛɛ nana kɛra an y'a bɛɛ reçoit wallahi mɛ olu nana don min na nam n'o ye samedi ye aha ne taara foro de la nam comme ne yɛrɛ dayɔrɔ bɛ foro in kɔnɔ ye ni ala sɔnna nam n y'a kanu nam ni ala ye min bila ne yɛrɛ ɲɛ aha n bɛ ta o bila ɲɛ yanni n ka na nam an tun taara o yɔrɔ de labɛn nam aw fɔra an kɔ k'an to o labɛn de la foro la haidara ala sago sago haidara ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye amin ala k'an kisi Amin. ala k'an tanga Amin. ala ka jamana kisi amin ala ka hɛrɛ don amin ala ka balaw bɛɛ ɲɔni amin maa o maa ɲuman nana yarabi ala k'a bɛɛ ɲuman segin amin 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 ala kana tɔɔrɔ kɛ ka mɔgɔ si sɔrɔ amin ala kira bonya kama Amin. sɔli ala rasul wasale man ka baara kɛ n'a ye ala ka o nɔgɔya an ye ka naba bɛɛ lajɛlen fo yɔrɔ janama ani yɔrɔ surunma cɛ ni muso denmisɛn fara maakɔrɔba kan ka bɛɛ lajɛlen fo jigiyali la n'o ye danganiya jigiyali ye an b'a dɔn k'a fɔ maa o maa ye nin kɛnɛ in sɔrɔ ala yafalen don a bɛɛ lajɛlen ma ani maa o maa salila nin funɛnkɛ in kan ni ala dɔnna in kan ka balo silamaya la ka balo ala dɔn kan ka balo diinɛ dɔn kan ka balo dugadenya kan ka fatu dugadenya kan maa o maa salla a kan jigiyala jigiya min n'o ye danganiya jigiya ye ala yafalen don a bɛɛ lajɛlen ma ka sababu kɛ imamu shafi'i a fatu don yana ka fatu a yi wasiye kɛ ko n'a fatura o ka su ta ka taa n'a ye sayyidatu nafisa fɛ o ye kira bɔnɛ ye ali ibn abi talib mɔden don o jigiya kama sirifiya kama kira bɔnɛya kama o ka sali ali su kan imam malik imam shafi'i fatule o taara ni a su ye sayyidatu nafisa ka so ani silamatɔ bɛɛ lajɛlen jɛla ka sali a kan hatifu mankan bɔra k'a yira yafa kɛra imamu malik imamu shafi'i ma k'a sababu kɛ a ka kira mɔden muso salila a kan
o damate ma o ma n'o salila imamu shafi'i kan ale Allahu taala yafara a bɛɛ lajɛlen ma ni kira yɛrɛ mɔden n'o yɛrɛ fatura k'a to jihadi kan k'a to ala dɔn kan k'a to kira dɔn kan k'a to mɔkɛ nɔ labatuli kan an b'a jigiya danganiya ta jigiyali la maa o maa salila nin kan ala yafalen don a bɛɛ lajɛlen ma insha Allah n badenw n'o bɔra ye an balima dɔ a nana ni Kur'anu gafe ye ani dalasi 200 ko a y'o kɛ ba madanin jinin ka janza ye silamɛw ka duwawu k'a ye a kɛra ni ŋaniya min ye a bɔra nafolo min na ala ka baraka don a la ala k'a tigi sara ni hɛrɛ ye an b'a ɲini ala fɛ min mana ala ja a b'o de kɛ anw kun y'a kanu nin de ka kɛ anw su saliba ye anw kun y'a nata nin de ka kɛ anw ye yeelen ye nga a ka fa naani muɲu ka ba naani muɲu n badenw ka diinɛ ɲɛnini muɲu anw kun y'a kanu o de ka kɛ nga ala ye min kanu o de ye ale tɛ fɛ ale kanuba ale ka jɔnkɛ sanumaɲ ale tɛ jɛn n'a ye a ka ɲɛni diɲɛ tɔɔrɔ la diɲɛ nani na diɲɛ ɲɛni na ale tɛ fɛ ale ka nin jɔnkɛ in ka o kɛ u ka gɛrɛ ale yɛrɛ la ka kɛ mandenw jatigi ye badenw ala y'o de kɛ an y'a ta ni ala ye an b'a ɲini ala in fɛ a ye degun minnu se an ma an dusukun na badenw an b'a ɲini ala in fɛ a ka o yafa an ye a y'an dusukun sɔgɔli min kɛ an b'a ɲini ala in fɛ ka sɔrɔ ale de ta y'an bɛɛ ye badenw an b'a ɲini ala in fɛ a ka o jurumu yafa an ye ba madanin jini a dɛsɛra si min na an b'a ɲini ala fɛ dɔgɔnin minnu b'a kɔfɛ ya rabbi ala ka o d'u ma maa o maa sen ye kɛnɛ in sɔrɔ ani min ka ŋaniya bi yan an b'a ɲini ala ba in fɛ ala ka yafa bɛɛ lajɛlen ma ala k'o k'a ka alaya bonya kosɔn ala k'o k'a ka kira bonya kosɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka dunan baw minnu bɔra jamana janw na karamɔgɔw la ani karamɔgɔ tanaw la an b'a ɲini ala fɛ o ɲuman bɔra so cogo min kana an dɛmɛ an ka dusukasi la an b'a ɲini ala in fɛ ala k'o ɲuman segin so tɔɔrɔ si kan'o sɔrɔ an bɛ kuma bila yan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره.